An balima Sherifula Jakanso filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ wale ɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ k'aw bisimila ka jabaranso mani kɔrɔ aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye Mali pharmacientigiw ka lapasali kɛ jɛkulu ni o ye syndicat national des pharmaciens du Mali bakuruba fɔli la Sinafarm o maaw ye dɛmɛ kɛ furaw la k'o ta k'o di kɛnɛya ko o ministriso ma baara in yɛrɛ kɛra u fɛ ka bɛn bi juma de ma octobre kalo tile 17 san 2025 ka sanga ni kɛnɛya ko ministri yɛrɛ ale yeli ye kɛnɛ kɔnɔna na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Korotumu Jabate a n'a ka jatala Seydou Ɲare de tun bɛ u y'an sama munnu na an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli ye lafasali jɛkulu min bɛ n'an ko a ma syndicat national des pharmacies du Mali n'a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye Sinafarm ye o maaw de ni hakili ɲumanya sɔrɔ ni ka na fura caman di an ka ministriso ma min ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko ma fura min n'a musaka ka ca ni $10,8 ye a ka ja k'o di maaw ma minnu mago bɛ dɛmɛ la kɛnɛya ko bina kuma o hakilina nana n'a ye comme an bɛ mois d'octobre la o ye kalo min ye ka kɔrɔ o kalo ye dɛmɛ ka lase mɔgɔ minnu seba t'u ye dɛsɛbaatɔw ka kalo ye don donc an yɛrɛ ka kɛnɛyaso ye laɲini kɛ an fɛ komi an yɛrɛ ka lafasalitɔn san o san an bɛ nin kɛ ka kɔrɔ an tɛ kalo kɔnɔ mais ɲina kɛnɛyaso ministre y'a ɲini an fɛ ko komi an bɛ to ka kɛ Mali lasigisow la ka ca région na salon an y'a kɛ Kayi Sadiola an ye million 14 ɲɔgɔn fura fɛngɛ ka taa o di Sadiolakaw ma ministre o ye ministre ko ɲinan ta komi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ tuguni n'an bɛ se ka fura dɔ lase u ma nin fɛngɛ na pour que u ka se ka jamanadenw furakɛ n'a ye an ko o b'an ka baara kɔnɔ ka ban parce que an ka lafasalitɔn in tɛ ka na dɔrɔn k'a fɔ ko gouvernement ka ɲi kan ye an ka lafasalitɔn a bɛ dɛmɛ de kofɔ donc san o san an bɛ dɛmɛ se maliyɛnw ma se tɛ minnu ye donc o de y'a to ministre y'a fɔ dɔrɔn an kɔni sera ka an yɛrɛ bolo fara ɲɔgɔn kan an ka syndicat ye nafolo bɔ a n'an ka partenaire dɔw bɛ yen ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni ye fɛn min fara ɲɔgɔn kan dɔɔni b'a jɛ $19,000 na fura ninnu an bɛ se k'a fɔ fura ninnu bɛ kɛnɛya camanba de kɛ surtout an bɛ waati min na sisan n'o ye sumaya waati ye sumaya fura camanba bɛ fura nin na diabète fura caman bɛ nin na tension furaw b'a la kunkolodimi fura ninnu bana i bɛ se ka bana fɛn o fɛn dɔn a bɛɛ dɔɔni bɛ fura nin na ala barika la a kɛlen ka kɔrɔfɔta an ka kɛnɛya ko ministri a y'a ka nisɔndiyaw jira ni ka wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin Sinafarm maaw ma u ka nin hakili ɲumanya la an bɛ Sinafarm fo u ka nin baara in na k'a fɔ nin baara in a diyara an ye a bɛnn'an ma an bɛ mois de la solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna an y'a fɔ an bɛna furakɛli dɔw kɛ ka lajɛli dɔw kɛ ka furaw di mɔgɔw ma olu ye pharmaciens de privés b'a la grossistes b'a la minnu bɛ gouvernement kunna ni kɛnyɛrɛ ye u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka nin fura ninnu d'a ma wa fura ɲumanw de don fura minnu pénation ma se fura minnu dernière génération don donc k'a yira k'a fɔ a dabɔlen don malidenw de furakɛli kama an bɛna taa furakɛli an b'a kɛ yɔrɔ caman an ka commune y'a daminɛ ka ban ni ala sɔnna a ma an yɛrɛ bɛna dɛsɛbagatɔw caman lajɛ nin fura in na comme jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de furakɛli kɛnɛya ka maliden bɛ sɔrɔ fi sigiyɔrɔ la donc an se walen don a la an b'a fɔ mɔgɔ caman ka ɲɛbɔ Sinafarm fɛ k'u ta ɲɔgɔnna kɛ donc an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mana na dɔ k'an ye nin mois de la solidarité in na ni ala sɔnna ma hali n'an bɛ consultation ninnu kɛ don min na an b'u wele u yɛrɛ ka na u k'a lajɛ u ka furaw bɛ ka taa fan min fɛ hali n'a tɔ tora an b'a bila dɔgɔtɔrɔsow la dɛsɛbagatɔ minnu mana na a ka di olu ma ni fura ninnu tali ka di an ka kɛnɛyaso ministri ma fura di min kɛra nisɔndiyakoba ye min bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kalo hukumu kɔnɔna na o de kɛra ni ka nin kɛnɛ ye an ka tɔ bonya an bɛ to dɛmɛw hukumu kɔnɔna na hali bi ka sanga ni u ka baɲuman walew ye jɛkulu association an ka bɛn maayala maaw u ye dɛmɛ kɛ kalantaminɛw na k'o ta k'o di denmisɛnw ma minnu somɔgɔw tanyara kɛlɛkɛyɔrɔw olu la nin baara in yɛrɛ ni a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ni o ye mois de la solidarité ale ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na u ye o baaraw kɛ ka bɛn ni kunu alamisa ye octobre kalo tile 16 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanaso GMS ale kɔnɔna na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Kadija Traoré ani Dramane Male olu de tun b'u nɔfɛ
ni ñogondeme walien kabo association anga be mayela mawyoro na kerengerela ka di promotion 2007 mauma na kala nyinti dore wala saka demedo guluma siri tabaw olu muntula faso kuma borola fadin keneka olu dun kaseka olu bo miri ani jorola kalanko na sirafe ninga demedo oluma ni école newye o siratike fe femi GMC service social mawye olu koni ni walien tan ko sebe o kan walien tiana ya fatuko na jaranye abena makosobe kadaka unana kana demenke wakati mina ni abati yere école tawdo kana demenke munu fatura ko demba yauto ka dem sanu rama ajaran ya bona makosobe ko ma kana joka botala fe ni bade adora choko joroba ala o yimi keni ajara onya benama kana tentigila kaw deme munu fatura ko deunto ani musoto ajaran ko sobe benama amdo ko ala kanu sara vraiment anga be mayala foli de bene bolo ka nyeshuma o be fem ko onye bi ala drone be se kusara ko imboyana awma kosebe anwo ya bla mnem na ko ayo be fa vraiment ambe ala de deli association ya rabbi al salaka shijani kenya duma we domingue awye bi amba yini ala fe abora na fulumna ala ka chama bla nola mamunu garzige dona ala olu kono ka ni sonja kaunjira ninka kla ka doge ka nyashini jakulu mauma ni sonja lembari do teseka afo asadana surtout promotion 2007 ne che bana tout récemment le 23 juillet akera ala nyana wi chasiri mukene ni ngombe kuma dro ma bechi me do ode kuyi ka foli kuyi ala ku bolo me ala ya rabbi ala kan nyo chama no wani an che mun tarala ka hina kula ku daro suma ka yafuma ku farakira ka jama sanuma munu fana be ka deme ke ala ka to san chama u ka di ka barka do ala ya rabbi association anga be mela maw ukani walen abuka chesirinu ka wuli ka jojira faso jo ani jamana kono don demenna kirengrenyela mamun makobe demela nyogondeme ani tegedi nyogoma sirafe ambe ambi ka keni octobre kalo ni jamana yɛrɛ kɛlen ko o décréter ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani décret kɛlɛli kalo o sira fɛ an nana GMS la an nakun GMS la o tɛ dɔwɛrɛ o ye Badara ka hakilina de o ye an ka bɛnbaliya la ka hakilina de ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔna la an nana an ka lakana tigilamɔgɔw an nana olu de ka yɔrɔ la bi n'i y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ tora kɛlɛ la walima mɔgɔ dɔ bɛ si a ɲɛna dɔ de bɛ ka i nin di walasa dɔ ka se ka si a ɲɛna donc an ka bɛnbaliya la hakili tora an ka sécurité mɔgɔ minnu bɛ n'u tora kɛlɛda la olu ka dɛmɛya la fɛn min ye nin kit scolaire ye n'a bɛ tali kɛ kalanminɛnw na kɛrɛnkɛrɛnyala kalandenw mako bɛ jɔ baaraminɛ kun fɔlɔ mun na a dila nin denmasa ninnu ma ala ye olu minnu cɛw ka kalifa minɛ u la faso kuma bɔyɔrɔ la association an ka bɛnbaliya la bureau national maaw fɛ o min seereyala maa caman wɛrɛ fɛ kunafoni na sira wɛrɛw fɛ amta Senegal jamana ali kɔnɔna na Senegal jamana ye caroyi ko dayɛlɛn tuguni san 80 tɛmɛnen kɔfɛ a ko kɛlen Senegal jamana ma ɲɛmani o ye Basiru Jumai Faye ale ye gafe dɔw sɔrɔ nin ko in kun kan gafe yɛrɛ min bi t'i jɔ page 301 bɔ ɲɔgɔn ko la ni o yɛrɛ sɛbɛnna Senegal jamana tarikutigiw ka jɛkulu fɛ nin baara in yɛrɛ ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye Senegal jamana bolo a ka se ka a yɛrɛ tɔgɔla tariku kɛrɛnkɛrɛnnen sɛbɛn a yɛrɛ ye Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la yaasa an ka faamuya ka bonya ko in kun kan Karim Sako alimna walawalal ka kutola ni asambi shegi Fransi kawe farafi minu faga Senegal jamana kan n'u ka masakɛ de charey Senegal jamana ɲɛma ka yamara kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kun bɛ ka kɛ o baaraw kan jɛkulu mɛ ko baaraw kɛ u nana gafe di jamana ɲɛma ma n'o ye Senegal jamana ɲɛma ye Basiru Jumai Faye ka yira k'a fɔ baara min ni a kalifalen b'u la a baaraw kun fɔlɔ jaabi dɔw filɛ nin gafe kɔnɔ décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 Fransi finitigiw olu nana kana mugu dayɛlɛ ka farafindenw caman faga Senegal dugukolo sanfɛ yɔrɔ la o kuma ko Charey farafinw kɛlen kɔ ka Fransi bɔ bolo la deuxième guerre mondiale kɔfɛ hakɛ min kun kan ka di o farafinw ma Fransi kuma bɔli kama u ye o hakɛ dɔrɔn ɲini Fransi fɛ o dɔrɔn de fɔli kɛra sababu ye Fransi ye u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na an bɛ don min ko bi Fransi y'a yira k'a fɔ maa 35 o de bɔnna a nin na a kɛnɛ in kan nka minnu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko kun kan u y'a yira k'a fɔ maa 400 ɲɔgɔnna k'olu de bɔnna a nin na o tiɲɛ dogolen don Fransi fɛ Senegal ɲɛmaa ye nin baara in yamaruya di a ka kɛ walasa maa minnu n'u fagala n'u dɔw tun ye Senegalikaw ye n'u dɔw tun ye Laginɛkaw ye o dɔw tun ye Kɔnɔwarikaw ye o dɔw tun ye Burkinakaw ye olu de u nin di Fransi ka se ka bɔ bolo la o donni kama wa u ma foyi wɛrɛ fɔ fo Fransi ani hakɛ min ka kan o ka d'a ma o de kɛra sababu ye Fransi u bɔnɛ o nin na u faga yɔrɔ
ani u shu donna yɔrɔ min na ani maa hakɛ min yɛrɛ don maa ma se k'o dɔn sabu faransi ye o sɛbɛkɔrɔ dogo Senegal jamana ɲɛmaa ye yamaruya di u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o ko min ma nansarakan na fouille archéologique mais kalo tɛmɛnen o baaraw daminɛna Thiaré kaburudon na nin y'a kunfɔlɔw ye Senegal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye a ye nin baarakɛbaaw fo ni min kɛ sababu ye tiɲɛ ka bange faransidenw minnu bɛ yen bi ani sini ma fo ka taa se farafinw yɛrɛ ma sini ma tiɲɛ ye min ye u n'a dɔn k'a fɔ faransi kun ye tiɲɛ dɔw dogo farafinw ka ko la ko yɔrɔ o yɔrɔ ni siga tɛmɛ o la Senegal dugukolo sanfɛ k'a fɔ ni maa kofɔlen n'u fagalen su donnen ko diɲɛ dilen don u ma u k'a yɔrɔ bɛɛ sɛgɛsɛgɛ walasa tiɲɛ yɛrɛ ye min ye u ka se ka bange dugukolo sanfɛ diɲɛ maa k'a ye u y'u yɛrɛ di min di k'u ni di k'u joliw di ka faransi bɔ bolo la ni o de kɛra sababu ye fɛnɛ o fagali sababu ye faransi fɛ o tiɲɛ ka se ka bange diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen k'o ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Senegal jamana kɔnɔna na k'an kunda Congo jamana ale kan a kun ɲangina si kaso la nka Joseph Kabila a y'i kun bɔ tuguni Nairobi n'a kɛlen n'o ye nɔ ka Congo jamana fanga sinamatɔn jɛkulu olu caman fara ɲɔgɔn kan ye o n'a ta bɛ Kinshasa maa ɲɛmaw olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye dalakɔrɔbɔli de ye wa ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka tasuma ɲaga ko kura politiki ko binankun kan RDC jamana kɔnɔna na hali bi u y'a jira k'a fɔ ko RDC jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Joseph Kabila ye ko a bɛ fɛ ka kɛ maa ye min bɛ fɛ ka RDC jamana basigi kɔni a bisi basa Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Amadou Kamara ale bɛ ɲɛfɔli k'a tɔ la. Joseph Kabila n'ale ye Congo RDC jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye a nɔ minalen bɛ kiiri tigilamaw fɛ septembre kalo ban wagatu k'a kun kɛ janfa fagali jugu o ni nafolo dungo jugu a tun bɛ kumabɔ maa in tun famana ka ye jabaraniw na balanako la a yera Kenya faba Nairobi kɔnɔ sigiliba dɔ min bɛ tali kɛ wara dabaw yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la hakilina in a ma bɛn RDC jamana ɲɛmaaw ma bawo olu y'a ye k'a fɔ ko nin ye waleya ye min bɛna ni fɔngo ɲɔgɔnko ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ politiki ko bunaku kan Congo jamana kɔnɔna na Joseph Kabila n'a kɛra Congo jamana ɲɛmaa ye san 2001 waatu ka taa bila san 2019 la a tun ɲɛma tununa maaw la kana bila fɔ kumana min na kiiri tigilamaw y'a nɔ minɛ n'o ye Golomasiri Tabaw ka kiiri bon ye Congo jamana kɔnɔ sigi min kɛlen filɛ nin ye Kenya faba Nairobi kɔnɔ n'a ye fanga sinamatɔn ɲɛmaw caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛn u ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ Augustin Matata Ponio ale ni Bienvenu Matumo n'ale tun ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Lucia maa ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen yera ni lajɛrɛba kɛnɛ kan min kɛra octobre kalo tile 14 ka taa bila tile 15 san 2025 la min senfɛ jɛkulu kura sigira sen kan k'a tɔgɔ kɛ Mouvement Sauvons la RDC maa minnu yera lajɛrɛ in kɛnɛ kan u ka damakasiw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Congo bilama kɛlen bɛ mara ɲɛmaaw ka namugulasogo ye fanga tɛ tila u ni maa si ni ɲɔgɔn cɛ kɛlen bɛ diyagoya fanga ye min talen bɛ k'a sigi RDC jamana kɔnɔdenw kan fanga sinamatɔn kuma da t'u bolo maa si tɛ min bɛ se ka i hakilinata jira o waleya in ma bɛn jamana marabaw ma jamana gouvernement ka babu sintigi Patrick Muyaya a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin ye ko nin dakɔrɔbɔli ye ka ɲɛsin Congo marabaw ma olu bɛ nin lajɛrɛ ye k'a fɔ nin ye lajɛrɛ ye maaw fɛ minnu n'u da tun bɛ tulu la kunun n'u da bɔra la o ɲɛnafin b'u la o sɔrɔcogo t'u bolo o de la u bɛ nin waleya cɛjugu ɲɔgɔnnaw sigi sen kan u ka sɔrɔ ka kangarimada kɛ ka ɲɛsin Nairobi kaw ma Nairobi kɛra wɔrɔ ye bi maaw bolo maa minnu n'u tɛ ko kunna u bɛ t'u ka lajɛrew sigi k'a kɛ babaliw ni kuma sitanfɔw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la RDC jamana ɲɛmaaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Joseph Kabila n'a si bɛ taa san 54 na a nɔ minɛna kiiri tigilamaw fɛ ka sanga ni waleya cɛjugu dɔw ye mun dɔw bɛ tali kɛ ani M23 maaw ka bolodi ɲɔgɔn ma n'o ye maa murutilenkulu maaw ye minnu kɛlen bɛ ka banfala bɔnɛ ta k'a sigi Congo marabaw kan ni kuma in na n'o ni Uranda jamana tigɛ bi ɲɔgɔn bolo kuma ni kuma u bɛ jatigɛ waliw caman ta ka ɲɛsin Congo RDC Golomasiri Tabaw ma k'a ladɔnniya k'a fɔ Congo tilebiyanfan ale ye wɔrɔ ye wɔrɔ min sanga ni waati mulukumanyaga kɛwalew siya kɛlɛw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ɲɔɲalen bɛ wɔrɔ kofɔli min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Congo jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ale kɔni bɛ jamana kɔ kan ni kuma in na nka o bɛɛ n'a ta dɛmɛbaga baw b'a la jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Golomasiri Tabaw ni ɲɔgɔn cɛ hakaja fɔ ka se sɔrɔ busubangana caman ma minnu sigilen bɛ Congo kɔnɔ bi. Ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ.
Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky kena ke ka Donald Trump ka kuma me a jigindo yɛrɛ de panguru la Amerique dugukolo ka fɔ Amerique jamana nyama Donald Trump kuma ni Vladimir Putin ye resila jamana nyama wa do nataw la yɛrɛ u kan ka ɲɔnye wɛrɛ kɛ nazara la jamana dɔrɔ alamusa wulatile yan fa fɛ Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky jigi fale de jigina Amerique jamana kɔnɔ nka ta dɔ ko nin kunnafoni bɛ a ɲɛ bao mashi kunsigi ngundani aye kafo ningmaina resila jamana nyama Vladimir Putin ni America jamana nyama Donald Trump na kuma nyomve nega juruku bela jango kafo ko laje wore kabuloda uche ukanyonyi hale Vladimir Putin nga babu sendigi no ye Dmitry Peskov ye kuna siningo ale nyiningale kuna fonidila upe ayajira kafo Ukraine jamana kungango kuma bijo resila ni America jamana che hale nega juruku be kuma ko otesina kasabu ke ko Vladimir Putin nga sambi woluvla ani sanza ba dafara nyana mayala ni jabe jamana nyama flow ni nyonje America jamana nyama Donald Trump kunga Vladimir Putin wele ka sambe fuka moke nga mo bita bala mina Vladimir Putin ni Donald Trump ye nyonzoro alamusa October ka lotleta ani woro foka be akaere ka fo dogo kun flan na taw kono ukanga nyonyi ni ngoro fo de balala Volodymyr Zelensky jigindola America jamana kono pangurula ka sabu ke anato do mina nyini de l'Amérique jamana bulo gerengere ni nyana Amérique jamana mugo filita mi wele ko missile de croisière Thomas Aoka Volodymyr Zelensky ba ode no fe Amérique jamana bulo wa Donald Trump mi nyini ka sarati ka damo ka ba di yere ku nga ni ne ka juru ku be sira mi mbamane le Donald Trump ni Vladimir Putin nje Volodymyr Zelensky jige tigera ka fo Thomas Aoka mugo filita te sorobli wa mao mabe no somi ka ja jatemine ke laula be ko Toma Aoka mogo filita tina soro Volodymyr Zelensky fe juma October ko leta ani wolo blain Donald Trump ni Volodymyr Zelensky be nyanye jamana nyama ya sula Maison Blanche America jamana kono udana se mogo filita imo no ye Toma Aoka ye nga namadi akana balamana ka sabuke do na taula irisila jamana nyama Vladimir Putin ni America jamana nyama Donald Trump be nyanye uganga nyanye jamana ya mino bengero kakaba ka sabuke Ongiri jamana do nazarala tomba jamana uno wa ongiri jamana fene jamana do nazarala tomba jamana uno minde kaka demenye shi Ukraine jamana mo nazarala tomba jamana toro laje mina take yinde Donald Trump ni Vladimir Putin irisila jamana nyamachi America jamana lakana jakulu kerengere seya barakela koro do kore maggovern ale nyiningale resila kuna fondisra tasife yala a hakilanda e munye Donald Trump America jamana nyamani Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky ka laje kunga mimbe sino America jamana kono se yala kana jakulu kerengere ne barakela koro re magovernuku Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky ka sigina ye kafo Donald Trump bibba kamugo filita indamo ni uyotoma auki ko ugajuma sigi jamana nyama ya sola udabise mugo filita imode nga Volodymyr Zelensky kasigi naye ka fatina tamo kasabuke kuma nyonya mingele leni ne gajuru kubesira fe Donald Trump ni Vladimir Putin nche foka labaka beaka kafo do hunvla ko fe ukanga nyonye Hongrie dugu bala Budapest nazarala tomba jamana doro ko to sina ko Donald Trump di sonjugo shila ka mugo filitai Toma Aoka di wale kele ka sarati kata Volodymyr Zelensky ye ama ulatone ya kafo masigi unzigi ngundani aye kafo mapla ubina sigi kafo damene uninyonje no ye Donald Trump ni Vladimir Putin la jere bina ke jamana minosa no ye Hongrie a ministri nyama obina fo jamana nyama ba ufe ministri nyama de jamana nyama ye Viktor Orban ako eka jamana ka sugandi ka ke Vladimir Putin ni Donald Trump ka laje bismillah yoro ye kwa jambi Viktor Orban ministri nyama alamusa akone gajuru kupe ayo bamba ani Donald Trump cheka ba laje imbuluda chuko kunga ana labeke chuko wakona madase yani ni juma nyinga bamfana abi negajuru kupe bamba ani irisila jamana nyama Vladimir Putin nje hakile jigina nazaratoma Union European jamana uno jamana mimbambe nazaratoma Union European ka hakile na mo Faransi uni Angleterre uni Allemagne ni jamana de do no Hongrie anga ba irisila jamana tajina gazi sani mo ka gerende lase soroko nasira fa irisila jamana mo ni jamana de bambe kasabu ke ko eni irisila che gweleyati
ka ban fɛn zandala irisila jamana bolo a ka jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na ni maaya tɛ taa u kɔ taji ni gazi k'i tɛna kɛ Donald Trump fɛnɛ y'a kanu k'a fɔ ani Vladimir Putin ka lajɛ bɛ taa kɛ ka jamana faaba de la Hongrie faaba Budapest Viktor Orban na Hongrie jamana ɲɛma a ko jamana tɛ sɔrɔ jamana min bɛ se ka kɛ nin lajɛ boloda yɔrɔ ye ka tɛmɛ a ka jamana kan n'o ye Hongrie ye ka sabu kɛ ni k'i bɛ Donald Trump ni Vladimir Putin fara ɲɔgɔn kan nazaratɔma jamana o jamana nɔ Vladimir Putin bɛ ɲugun o jamana masina taali la Faransi tɛ Angleterre tɛ Allemagne tɛ Pologne tɛ nin bɛɛ fara bɛ Ukraine jamana ka Russie jamana kɛlɛ jamana kelen min bɛ se ka kɛ lajɛ bisimila yɔrɔ ye jamana ɲɛma filaw ka bisimila ko dɔ ma ɲugun lajɛ kɛ jamana nɔ ko ka jamana Hongrie jamana do ko non tɛ ko Vatican fɛnɛ bɛ yen chrétienya ɲɛmaaya so a bɛ Italie kɔnɔ nga chrétienya ɲɛmaaya so sariyaw kɛcogo la diɲɛ kɔnɔ a kɛmɛ a dama jamana ye o kɔrɔ ye ni donna ye tiɲɛ do a bɛ Italie kɔnɔ nga a bɛ k'i n'a fɔ a dama jamana ko lajɛ in fɛnɛ kun bɛ se ka kɛ ye ka sabu kɛ bɛn ni basigi kuma bɛ yen da ko nga n'o bɔra la Ukraine ni Russie cɛ mankan bannen kɔrɔ jamana kelen min bɛ yen ni bɛn ni basigi bɛ ka bɔ o da ko Hongrie jamana do ko kuma na ko kɛyɔrɔ tɛ tɛmɛ ka jamana kan Vladimir Putin yɛrɛ ka kɔrɔsigi dɔ Russie la Yuri Ushakov o bɔra ka laseli kɛ ka fɔ don nataw la a tɛna mɛn nɛgɛjuruku bɛ banbalen kɔ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ni Vladimir Putin cɛ lajɛ bɛna kɛ Hongrie faaba la Budapest maa filaw cɛ Indi jamana ɲɛmaw ye laseli kɛ ka sanga ni Pakistan ni Afghanistan ni ɲɔgɔn cɛ mankan ye bawo kɛlɛ dɔ daminɛ bɛ jamana filaw dancɛ la bi Indi maa ɲɛmaw ko u ɲamadan bɛ mankan in dacogo fɛ nin jamana fila cɛ nga a ka dɔn k'a fɔ u ta fa dɔnnen do u bɛ Afghanistan nɔfɛ mankan in nɔ dɛ kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Indi minisiri min ɲɛsin bɛ Indi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ o ma kunnafonidi kɛnɛ sen fɛ Indi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye u fara bɛ Afghanistan kan o tɛ dɔ wɛrɛ ye jamanaw ka yɛlɛma hɔrɔnya ka ye u bolo Indi jamana ka taabolo y'o ye jamanaw se ka ye u ka dugukolo fa bɛɛ lajɛlen la Indi jamana ka taabolo y'o ye ko wa n'i y'a ye u fara bɛ Afghanistan kan bi kun saba de bɛɛ la kun fɔlɔ Pakistan de ye jamana ye cɛnikɛlaw bɛ jamana min kɔnɔ ni u ko ma ko terroriste kun filanan ye min ye laada do Pakistan ma ɲɛmaw bolo k'u sigi ɲɔgɔn jamana dɔ kɛ u jugu ye a jamana ɲɛmaw dɛsɛlen ye k'u ka jamanadenw ka dugu jɛ ko mugani da maaya kɛcogo nɔgɔya u ye u bɛ taa soti tulu da dabi kun ko sabanan Pakistan tɛ ka Afghanistan filɛ ni ɲɛɲuman ye mun na ka sabu kɛ Afghanistan bɛ k'a ka sebaaya boli a ka dugukolo fan tan naani bɛɛ lajɛlen kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 11 Afghanistan dancɛ dugu min bɛ wele ko Helmand mugu mankan wulila ye Pakistan ni Afghanistan cɛ o kɔfɛ Afghanistan sanfɛ kɛlɛcɛw wulila ka Pakistan dancɛ dugu Lahore susu Afghanistan jamana ɲɛmaaw ma kunnafoni di ko kunga nga u ka jabaraninso min bɛ wele ko Tolo News o y'a yira k'a fɔ dancɛ la Pakistan kɛlɛcɛ 58 de fara Afghanistan sanfɛ kɛlɛcɛw fɛ susuli la Pakistan jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ u ka bundeli la dancɛ la u sera ka Afghanistan kɛlɛcɛ 200 de daji ni k'u dagayɔrɔ 19 daji Afghanistan dugukolo kan Pakistan kaw bɛ Afghanistan filɛ cɛnikɛlaw ye mun na k'a sabu kɛ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka olu de bɛ jamana ɲɛmaaya la Afghanistan Amerika jamana nana Afghanistan ka minnu waa wuli ka bɔ fanga na san 2000 ni k'u dɔn o ma sigi ka laban ka to Afghanistan jamana kɔnɔ maa ninnu n'u bɛ wele ko Taliban u fari ma fa u y'a bilen k'a da Amerika jamana tɛgɛ san 20 kɔnɔ su man di tile man di fɔ Donald Trump ka mandat fɔlɔ a nanen fanga na a y'a yira k'a fɔ Amerika jamana bɛ bɔ Afghanistan kɔnɔ Amerika jamana y'i yɛrɛ ta jamana den minnu kun faralen kun do Amerika jamana ka Talibanw yɛlɛ k'olu ye k'u to u dunwara bolo k'u to Talibanw bolo a se pankuru wulitɔ pankuru jiginkɛnɛ na Kabul n'o ye Afghanistan faaba ye Afghanistan ka den dɔw kun bɛ k'u dulon pankuru wulitɔ la ko fɔ pankuru ka wuli n'u ye de ka sabu kɛ Talibanw tɛ se ka don Kabul kɔnɔ ka na fanga ta k'u to balo la san 20 kɔnɔ u ye baara min kɛ Amerika jamana ye ka to ka Talibanw sɔrɔ yɔrɔ kofɔ u dogo bɛ yɔrɔ minnu na k'olu kofɔ Amerika jamana ye jangu bɛ se k'u fa n'a fɔra ko aw y'o bɛɛ kɛ minnu na k'olu ka tila ka don jamana kɔnɔ ka n'aw sɔrɔ balo la
caman kun ye pankuru kama sigili kɔrɔ dɔ ka Afghanistan bila ni Taliban nani y'u sɔrɔ Afghanistan faaba la Kabul. Nile fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaya su fɛ ka bɛn ni sanga ye ka se ka o ta k'u da aw tulo kan. An bɛ segin ko kura k'aw fo aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.